Tiɲɛna i ye nin ko in kɛ k'a sɔrɔ i m'a kɛ ni kɛlɛ i m'a kɛ ni wɔyɔ a diyara ne ye fo k'a ban au fait ne yɛrɛ kun ɲinɛna o Aba yɛrɛ tɛ yen dun parce que Aba bɔra ne fɛ yen nɔ o don a ka poupée ko fɛnɛ na k'ale ni ale ma mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se ka taga ni woro ye a yɛrɛ kun kɛ bɛ woro de di ne ma ko ne ka taga n'a ye koyi ale ma mɔgɔ sɔrɔ ka taa ni woro ye ale sirankun n ko ne fana ye poupée fa dɔ de a bɛ siran na poupée fa ye ne fɛnɛ ɲɛ koyi a kana woro di ne ma ne bɛ taa n'a ye awɔ maa si tɛ se k'o bali sabula poupée ka hɛrɛ bɛ ko o ko la ne si bɛ sen m'o la wa n m'a kɛ fo k'a se a dan na a banna n y'a mɛn n bɛna ɲɛfɔ a ye tiɲɛ na Aba sɛgɛnna dɛ Aba sɛgɛnna poupée ko la yɛrɛ de nka i ye nin min kɛ o fɛnɛ ɲɛna bon a bɛ kɛ cogo di n'i sɛgɛnna ko o ko la i b'o minɛ ni barika ye i b'o minɛ ka ɲɛ i tigɛ fila la walisa o kana se ka tile la cogo min na n'o tɛ a ko ninnu tɛ taa nin kɔ j'espère que Varan ka mariage kɔni bɛ ye o la parce que e ko k'i tɛ i ye kungo kɛ yɔrɔ fosi de la i dun y'i jija i ka ye nin mariage in na dɛ sinon a bɛ gɛlɛya walayi cɛ i b'a dɔn jamana ko ninnu de man di ne ye quoi walayi san tɛ man di ye awɔ sabula ne tora ka don jama cɛla dɔrɔn a bɛna maaw jala fari na bon n dun tɛ fɛ ne ni maa si ka don ɲɔgɔn na k'a sababu bɔra fɛn dɔ la quoi awɔ ni e ni mɔgɔ ma don ɲɔgɔn na o tuma ne yɛrɛ kungo dun e dun b'a dɔn ko ne ye jamatigi nka min ye ko tɔw ye parce que n'i y'a mɛn a bɔnna a sigila ye maa caman bɛ yen u bɛ mɔgɔw juger sans connaître la personne o de man di ne ye quoi c'est pas que k'a man di ne ka gɛrɛ mɔgɔ la dɛ a ka di ne ka gɛrɛ mɔgɔ la mais bi buna adamaden yɛrɛ de man ɲi quoi o ye tiɲɛ mais a kɔni fɛnɛ ka di ne ye mariage in kɔni na i k'i jija i ka ye mariage in na dɛ i jija dɛ baasi tɛ n bɛna n sanse ka ɲɛ n m'a jateminɛ e dɔrɔn kama dɛ Ako Abaskola. Siapa tunggu di? Basi tila. No, basi fuete. Ko jarabi n'a ye bana mun ye fura t'a la. E kelen ne kelen su fɛ fɛn man di k'o bɔ. Cɛ bi dɔnkili duman da la wulayi na. Kabako n ko ni ala cɛ est ce que danfɛn kɔntannen don an bɛ don min na i ko bi ka ne bɔ wa. Ayi kɔni ma kɔntan ni ne ye o. Ayi dɛ i b'i ta de dɔn i tɛ ne ta dɔn dɛ. E k'i ta fɔ. Ne ta tɛ dɔwɛrɛ Zena de sɔnna. Kana nin fɔ n ye. Bilayi n ko Zena taara ne sigilen sɔrɔ n ka da la n bɛ tewuli la quoi. C'est à dire a ye kuma in fɔ n ye quoi. N ma se ka tellement que n ma se k'a sɔrɔ ni kuma ye n dabali yɛrɛ de tun banna. A bɛɛ ni ala de cɛ. N bɛ min f'i ye. A bɛ i n'a fɔ ala bɛ k'an ka hɛrɛw de dayɛlɛ nin wagati. Cogo di tantɔ Aba. N ko ne content i m'a ye n bɛ dɔnkili n bɛ kuma misɛnnin na n da jukɔrɔ ka tɛmɛ. O la n bɛna kuma in fɔ mɛ o ta mun bɛ yen. Ne ka poupée ka euro di acceptera bi. I ko jumɛn? N ko poupée bɛnkɛ ko nin ko in banna ko n ka hakilila tigɛ. O kɔrɔ ko ne jumɛn yɛrɛ ni y'an ka ba wololen filanin de la kɛ. Cɛ y'an ka ba wololen de ye filanin la. Bilayi i bɛ mun ɲini sunkalo ko sunkalo la n'i y'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ la. I t'a fɔ tabarikala. O ye alihamudulilayi yɛrɛ de. Ni u b'a fɔ de ko ala bɛ mɛn retard la nka a tɛna ka bɛn heure ma walayi nkalon b'i da. N terikɛ nin y'an ka tile de mɛnɛni. Walayi n'an bɔlen cɛ kana ala pepe ne yɛrɛ tun bɛna fisaya ne ye dɔɔni o ne yɛrɛ tun bolo n ko. Ayi e bɛ ko o ko la ne bɛ si. N kɛlen don ka surprise ballon de labɛn n ka mariage ko in na bon a ka di n ye i ka taa n tɛ fɛ i ka to kɔ nin ko in na dɛ. N bɛ ye n terikɛ nin tɛ fɔ n kɔ n bɛ taa fo ka tabali ɲɛbɔ a fɛ. A banna o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ Aba. mais min bɛna kɛ a yɛlɛma yɔrɔ ye cɛ kɔɲɔmuso de tɛna se ka ye n kelen kɔni bɛ taga parce que a voyagelen don a tɛnɛmuso de banna. Ouais non Zena ye kuma in fɔ n ye Zena y'a fɔ n ye. O de bɛna a ka tagali bali. Non problème t'a la mun kɔni ka di ne ye dɔrɔn e ka ye dɔrɔn o bɛ ne lafiya. Ayi i kɛ pewu. Banna a kɛ i n'a fɔ n bɛ yen. maa f'i ye n'an kɛlen ye. An bɛ taa o kɛnɛ kan. Ko cɛ bɛ yen cɛkɛ bɛ yen n'an kɛlen cɛ ye a bɛɛ ni ala cɛ. An ka cɛbakɔrɔya yɛrɛ de dafalen. Caman kɛ ten n pereselen don dɔɔni. Ok an bɛ ɲɔgɔn bolo. Aba.
Mba ni kile. Isigi. Eka ko wichi koi. Bas weste. Alhamdulillah ala kana bashike. Ala kana bashike. Bien. Me fengi ni ya kuma dama na. Nga kadi kan jabi. Benga nyame. Ni ala sona ma mi jabi. Sisan. Ne b'a fɛ ka dɔn. E bɛ Aba fɛ wa walima e t'a fɛ de. Benga e b'o fɔ mun fɛ? Sabula a nana n'a ka woro ye. Ne y'a minɛ. Ne bɛ ɲinɛ. Mɔgɔ de ye Aba choisir wa? Ayi. I yɛrɛ ka choix de don, n'est-ce pas? Awɔ. Wa i b'a fɛ. Awɔ. Problème t'a la. Ɲininkali kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Sabula sisan a denmisɛnninw ka ko de don. A b'a essayer k'an makɔrɔbaw da don ko dɔ la. An tɛ bɔ tɛnɛn na ka tarata sɔrɔ. A bɛ tila k'a fɔ ko a t'a la tuguni. Furu du t'o fɛn ye. Dulokiba tɛ k'i b'a don i kan na ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ ka bila. Ne tɛ jɛn n'o ye dɛ. I n ka kuma faamu. Bien. O bɔla a la. N'i y'a ye woro minɛ. Sabula a yɛrɛ tun siralen don. A ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ taa ni woro ye. N ka kana woro jan. I fa de ye ne ye. I b'a kalama fana kabi i ma kɔrɔbaya. Ne ye fɛn caman k'i ye. Ka da mun kan i ka ko ka bon ma kosɛbɛ. Wa n'i ye défense ta diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n bɛ n kun kɔrɔta n'o ye. Wa a regret foyi tɛ n na. O hukumu kɔnɔna na n y'i ɲininka tuguni. E bɛ furu in na de wa walima e t'a la? Ne b'a la. N'i dun donna a la. Pupe. N'i donna furu in na fɛn kelen min bɛ se k'i bɔ a la i b'a dɔn wa? Ayi. O ye saya de ye. I n ka kuma faamu. O tuma n'an kɛlɛla dun bɛnkɛ? Kɛlɛ bɛ furu kɔnɔ. Wa o bɛ furu diya de. Furu tɛ kɛ ka ban ni kɛlɛ ma k'a kɔnɔ. Nka sigikafɔ de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ban. O ye tiɲɛ. Wa n y'a fɔ Aba fana ɲɛna. A kana i bɔ i danbe la. Sabula e ye ne nunkɔrɔ si de. N'a ye ko o ko k'i la walima n'i ye fɛn dɔ k'a la n'a ma bɛn n k'a ka se ma a k'a ɲɛfɔ n ɲɛna. An m'a kuma kɛ. I k'i hakili to a la. Mɔgɔ de bɛ bɔ n'i yɛrɛ ye. Nin kɛra i la nin kɛra i la o. Ni e ma taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna est ce que mɔgɔ bɛ bɔ a kalama? O ye tiɲɛ. N'i ye kunkolo kalifa yɔrɔ caman na i bɛ taa d'a cibaga ma. O ye tiɲɛ. E ka ko in na kuma caman fɔra wa ko caman kɛla. Ne yɛrɛ ye fɛn caman mɛn nka n ye ɲɛ ci a bɛɛ kan ka n tulo ci a bɛɛ kan. Sabula e bɛ fɛn fɛn fɛ ni si bɛ yen ne fana b'o fɛ. E ka hɛrɛ bɛ ko o ko la ne b'o kɛ fo ka tɛmɛ a dan na. O ye tiɲɛ. N ka kuma kuncɛ kuma ye min ye n ye fɛn fɛn f'u ɲɛna i bɛ sɔn furu na o kan kan wa? Pupe. I bɛ don furu in na o kan kan wa? Awɔ. N bɛ don a kan o kan kan. Baasi tɛ. Ne tun b'a fɛ ka min mɛn o de ye n ye. Ala ka a ka furu ni si bɛn. Ala ka nɔgɔ ku ɲɔgɔn na. Ala ka sini bolo bɔ a la. Fosi kana aw fara ni saya tɛ. Ni ko o ko y'aw sɔrɔ furu in kɔnɔ a y'a bila Ala ka minɛ kɔnɔ. A ka sigi a ka kuma. Ɲɔgɔn faamuyabaliya de bɛ na ni ko caman ye. N bɛ min f'i ɲɛna furu tile kelen ko tɛ koyi. Wa fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. Furu yɛrɛ dabɔra sutura de kama ani ɲɔgɔn ladon. I k'i cɛ sutura
i k'a fana to a danbe la kana bɔ n'i cɛ ye i ka kuma faamu n'a ye fɛn fɛn k'i la n'aw dora a bɛ se k'a kuma kɛ so i bɛ se ka taa sisan. Ni cɛ o diyara n ye. Fanta. Merhaba Sabah. Kan Ma foste yɛrɛ. wa Dɔɔni. kori basi la o. Baasi fosi tɛ. Ma i bɛ ka mun de dun fana tuguni. Zaban kɛ. Cɛ yɛrɛ o kumana denmisɛnninya tɛ b'i la i ye o ye fɛn dɔ b'i da. Kuma dɔ la nɛgɛ mɛ ka fɛnw de dun sa. Basi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ. Tan cɛ ne b'a yɛrɛ mɔgɔ bila o don ka ne wele. Ne taara a lamɛn. A ye kankari da ne ye. A ye kuma caman fɔ. Mɛ a ko n ma k'i taara yafa deli. Vraiment a diyara ne yɛrɛ de. I n cɛ ni baraji. O tɛ foli ko ye. Ne mana ko o ko kɛ e ka ko la ne kan k'a kɛ o ye n ka devoir de ye. Nka ne fana bɛ min f'i ye k'a fara a kan. Fanta i sen b'o manamana ko nin na. Ne tɛ fɛ k'i sen ye ni manamana ko nin na tuguni. Ne tɛ fɛ k'i sen ye manamana ko la tuguni. Diɲɛ don o don kuma kura diɲɛ don o don kuma kura cɛ i tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye koyi. N bɛ min f'i ye denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ. I tulo bɛ n na. Ok n y'a mɛn problème t'a la. Inshallah i tɛ n'a ɲɔgɔn wɛrɛ mɛn i tulo la bilen. Basi tɛ n'i kɔni y'o layidu ta ne ye n'i sera k'a dafa a bɛ diya n ye. Ne ko an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la o. Ne ka fiancé ko kɛra cogo di? Ne ka fiancé ne ma deli ka f'i ye k'i kana na presser ne ma. N ko n bɛ ci dɔ la ni n tilar'o la kuma o kuma n b'i ka woro bɔ. Donc o ci de bɛ e bali e ka taa woro bɔ an ka so. Furu tɛ fɛn ye ko fɛn min bɛ girin girin ye. I m'a faamuya. Kɛ wagati de bɛ furu la. Kɛ kuma de fɛnɛ b'a la. Ni presser'a ma i b'a bɛɛ cɛ. Ni tilara an ka ciw la o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ pɛrɛnna ala kama o la n b'i ka woro bɔ. Direct la an bɛ mariage kɛ. F'i fɛnɛ k'a dɔn ko furu wagati de bɛ muso la. Ne filɛ wagati min na ne filɛ furu jari la tantɔ. A lajɛ e si sera ne yɛrɛ si tɛmɛna. I fɛnɛ k'a lajɛ sa don o don e ni ne de bɛ carré kun kura dɔ la k'an jɔ. Sigida la an nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la bilen. I fɛnɛ k'a lajɛ sa. Fanta ne y'a f'i ye a mɛnna ne tɛ fɛ ka woro bɔ ka tila k'an sigi fo san 5 ou bien san 6 ka tila ka taa fo non k'an bɛna kɛlɛ ko manamana ko dɔ la. A ka di ne ye ni ne y'i ka woro bɔ dɔrɔn a mɛnlen ba ka kɛ kalo 5 ye ne k'an ka mariage kɛ. Mais e tɛ mɔgɔ faamu dɛ o de y'i ka problème ye quoi. Mais n bɛna makɔnɔli de la o. I b'a dɔn le problème est que ne tɛ fɛ an ka furu ka kɛ i n'a fɔ bamakɔkaw ta bɛ cogo min. Ka woro bɔ musoman nɔfɛ san 1 san 2 san 3 san 4 fo ka taa se san 5 ma a bɛ sɔrɔ ka bɔ ni ɲɔgɔn jogo ye ko karisa jogo ma ɲi ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn lebuli daminɛ. Bon a ka di ne ye ni ne y'i ka woro bɔ dɔrɔn a mɛnlen ba ka kɛ kalo 4 ye ou bien kalo 5 an ka mariage kɛ. I y'a faamuya a mana kɛ cogo o cogo la jogo jugu bɛ bɛɛ la o mais fo mɔgɔ ka ɲɔgɔn jugu de kan. Ni ne ye mairie kɛ ka ban hali n'i y'a sɔrɔ jogo dɔ b'i la ne b'i mara o kan o ye diyagoya de. E k'a lajɛ ne dɔgɔnin fɛn fɛn bɛ an ka carré kɔnɔ a bɛɛ furu la wa caman ba de ka woro bɔra fo ka ne ka tɛgɛ di ŋɔni tamasere an ka sigida la. Fanta n bɛ min f'i ye mɔgɔ tɛ se ka maliyɛn sago kɛ koyi. I b'i yɛrɛ de sago kɛ wa i b'i yɛrɛ de ka bila la. Hali n'i y'i kunkolo fali ka wali kunkolo sigi i kan da la i tɛ se ka maliyɛn sago kɛ. N bɛ min f'i ye i sago ɲini. Ne k'an sago ɲini e bolo ko cɛ ni muso ye kelen ya. Hali e san 40 bɛ se ka muso sɔrɔ k'a furu. An mana se san 25 ma an ka furu bɛ gɛlɛya f'i k'o de fɛnɛ bila i kunna. Ne kɔni fana bɛ min f'i ye presse ko jugu bɛ na ni sira jugu cɛ de. Wa a ka di n ye i k'an faamu. I y'a faamuya. Kana na ko girin girin ne kɔ. N'i ye taa wuli ne k'u la sisan ni ne wulila k'a fɔ ko ne bɛna woro bɔ dɔrɔn a bɛ tila ka kɛ tiɲɛni. Ne kɔni sigilen don k'i lajɛ nka n bɛ kalo 2 de d'i ma. O kalo 2 kɔnɔna na ne ma taa mɛnɛ ni sisi ma bɔ ne yɛrɛ kan ka min kɛ ne b'o dɔn. Awɔ an k'o bɛɛ to yen sa. Jeudi nata i labɛn an ka taa Vara ni Zina ka mariage la. Ne tɛ taa yɔrɔ si. E tɛ taa?
a fɔ e ni ne ye mariage min kɛ a tɛna 100 bɔ don o don e ni ne de bɛ ɲɔgɔn kɔ k'an bɛ ka taa mariage kɛyɔrɔ wali mariage fo mɔgɔw b'anw ɲininka k'e tuma k'an ta ye don jumɛn ye. E tɛ taa mariage kɛyɔrɔ in na. ne tɛ taa. mun kama sa. i bɛ tiɲɛ dɔn wa n'i ye ne tugulen e kɔ k'u ka taa mariage kɛyɔrɔ fo n'i ye ne ka woro bɔ sinon n'o tɛ yan bougez pas. Komi ne de bɛ k'i musalaka o tɛ yan bon Fanta a ka di ye cogo o cogo a kɛ ten ayi ka di ye cogo o cogo a kɛ ten ne bɛ ka essayer k'i lafaamuya halisa i bɛ manamanakan fɔlɔ yɔrɔ n delila k'a f'i ye n ko n tɛ i ka jamalenya la yɔrɔ. jamalenya tɛ koyi ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna. e bɛ ne bila ɲɔgɔn kɔ yɛlɛ ka jigi la san joli san 5 kanu. e bɛ se ka tiɲɛ fɔ ne yan. ne bɛ tiɲɛ f'i ye dɛ. mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ ne o ye yan. ayi ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ne bɛ tiɲɛ f'i ye parce que a bɛ ka jeûner de kan dɔ kɛra ten. a bɛ ka jeûner kan o tuma na a tɛ ka jeûner ne kan. a tɛ ka jeûner ne yɛrɛ kan ou bien e bɛ fɛ ka mun de fɔ. n'i tɛ taa a to yen wa n'i pereselen don fana taa. ne b'o dɔn a mɛnna o mais f'i k'a bila i kunna k'a fɔ ko min bɛ sen na n ye min f'i ɲɛna n tɛ tɛmɛ o kan. i jamalen tɛ o ne de kelen don k'a ja i la. Begini feini kum fama na de mama de kum ko la na kala ndoke meshe biglas boy nan me beno abegai don chara clip la boy don wala maraji sera de maro ni tem so no ko ba do la do wala ere ba do na ngani maraji gon fembe abenya na bora haba atotora do ko ere de ka keduru me ko do ere beni dara ne ta do minu nyana bo tuko o tuko yala boy ko jugu batere no ko jugu ere do ke wan la sira ne on jumero ya ne fota iba kala ma ko ne tene musu min lajine ne fa ere ni mun be fani bala ale ere de dalil no ne fa ala o de ka kalfa na la shuru Allahu akbar kuma de nana foni ne yaro ko ni shuwa tene la foni ka to bani yoro la ni ne du fene ko mita tene se ka zena ka mariage participer no ko french yoro amano mais ban fene fle ban nga gele mariage o che e kan ayi yere de ni ma yedron fu ati fam ti bi mo ko la ko ni che mais e fle wo kuma mfo o ko ni che mais ni miri zena bana kuma mfo e si abana famo o yere de joro bini da ora to ngo nyeta foto gola nyeta nyana foto gola ibaro ne yere ni zena de mariage fembe nyana bo alle zena sona baranga fotama grâce à moi o ko ni che na fora amano de mais ko ni zena do mere joro li bare do et puis yere zango ibaro ko ne tonton mu na ne no idaga sigi ne dala en fait fa ko ne ma ko ne fa korobe yayi ibaro ko ne fa korobe da ne fa kuzene bu wallahi ora to adana kana ne ka ko be nyangam nyangam ga kana yere donc ale me fera profiter aw la doro ni e faga so ni fon na doro ne balmam so kilen pe mene fala o de fatile fe et puis ne rep metali vacances la ni fi yaro ko ni fune ga yere sunu amai akukadne de ka tega ta kuma nye fo zene parce que amalo ya beni la ne ga fo mi tan jose na nyoro ko mini kuma info ayena ni ta fo to ya la ni ba o de ku kadne Poupée John ne e ko na ne bla problème ni law o ma e ta kala ma ko zena tini famwa ata ni ne fam yere e ga fay o daga di ne ga fay la ila afre to problème bo re bla ni zena nyon che tukun zena mo kom dun fle ati ko fam ata ni nga fam mais ni ko bora e reda ni e anye fana kala sigi ka kuma fe abe so nga fam ka temene ta fene ga ko be ni kalon tiya o fene tien voilà en tout cas mina laje ni sira ga fa na ote o kon fene so ne kana kan tile ga ta en jona ere o kon ne ere baro yan laje ne la samani ala samani on ga ta beni shudu c'est vrai mais men tile ni zina be kuma problème fo dala ala ine bamba ka tola ya fagama ka yefsa mania amina pour ni zina de konyo ko imbeda me nyofe ani jira ka konyo organiser nyofe ka yi fere ka fo tirim so kelim fene bala ko fere na ya ka konyo ke yoro la tiens la mano ko imega al nere di non tiens la mano mais ala fene ba yere sawuli la ni ala minke ko le kan no ibta sura ib manga si ko yoro na ri wala ala ni ko ke tanto ko be na ke wakati do ok le nyame problème dala meta kuma ne mais en tout cas me fe kelim fina ka geleima zena ka koyo ne ki janto ala ikalna to ko fos ka zena soro inyina ma non problème fo itala parce que ne a teri musuma to kumna
e fɛnɛ y'a teri cɛman de ten ne bɛ se k'a ladi cogo min na b'a mɛn e fɛnɛ bɛ se k'a ladi ten a b'a mɛn i tulo b'a la o de ka gɛlɛn ma ne kɔni ta kɔni o ma gɛlɛn yɛrɛ i kɛ pewu a kɛra fɔ komi a kɛra ka ban très bien donc i k'i ka part défend i ka tila ka ne fɛnɛ ka yɔrɔ défend i k'a kɛ i b'a fɔ ne bɛ yen nɔ o de ka di ne ye n'ala sɔnna ma i y'a mɛn problème foyi t'a la ok n bɛ taa kuma na k'an bɛn o la ala ka se ni ɲuman ye